Nisɔndiyalen de bɛ kɛ yan sanga a n'a ka wagati ka kunnafoni ɲini ka na di aw ma k'aw to aw sigiyɔrɔ la k'a sɔrɔ o ma tɔɔrɔ. Mali ba kunnafoni baarakɛlaw bɛ yan, o de kama an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bi ye utukalo tile 12 ye san 2025. Kunnafoni min n'aw ma kɔnɔ tɛnɛn fo ka taga se sibiri ma, nin y'o waati selen, a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi walasa ka se ka an ka seko n'an ka dɔnko ko ni ka olu don ba la. An ka minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ bɛn ani kelenya o koɲɛw ma sa, ni o ye général de corps d'armée Ismaël Wagué, ka taga se an ka minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ sanfɛ kalanko koɲɛw olu ma, ni o ye Burema Kansayi ale ye, ka taa se an ka minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ seko ni dɔnko koɲɛw olu ma, n'o ye Mamu Dafe. U farala ɲɔgɔn kan ni ka u kunda Tɔnbɔkutu kɔni dugu o kan ka taa dakun yɛrɛ kɔni tun ye fɛn min ye sa, o de ye fɛn min ye an ka kɔrɔlen ko min bɛ yen nɔ ni ale tun bɛ misiri ale kɔnɔna na, ni banbaganciwale tigilamɔgɔw kɔni tun ye binkanni wale ta ka an ka Tɔnbɔkutu dugu kɔni ni ka ale sɛgɛrɛ. A bɛ san 13 bɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi. O fɛn minnu kɔni bɛ yen nɔ sa, ni olu ye an ka sɛbɛnfura kɔrɔw ye, ni a bɛ kɔrɔlen kow kɔni ni ka olu kofɔ diinɛ taasiraw olu fɛ, olu kɔni taara ni ka olu don bɛrɛ la walasa banbaganciwale tigilamɔgɔw ka tiɲɛni kɔni kana se ka se o ma cogoya min na. Ni minisiri saba ninnu kɔni taakun ye fɛn min ye, o de ye ka taa olu kɔni ni ka olu lasegin a seginyɔrɔ kɔni o la. K'aw ladɔnniya k'a fɔ u sera Tɔnbɔkutu kɔni pankurujigi kɛnɛ la yɔrɔ min na sa, fɛn min ye nin minisiri ninnu ye, u bisimilala Tɔnbɔkutu ale gouverneur fɛ ani a jɛɲɔgɔnw fɛnɛ kɔni fɛ. A bɛ kalo kelen bɔ bi, banbaganciwale tigilamɔgɔw kɔni ye binkanni wale ni ka o ta ka Kayi dugu ka o sɛgɛrɛ. O ma kɛ a bannen, u tila tuguni ni ka binkanni wale ta ka ɲɛsin an ka usine min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ siman dilan kɔni o koɲɛw ma, min ni a kɛra gɛlɛyaba ye. Fɛn min ye Diamond Simon Mali ye, ale kɔni ye kunnafoniya cari k'a jira k'a fɔ ko a bɛna a ka baarakɛla 200 ni ka olu bila ka bɔ baara la nin waati in na, k'a sababuya kɛ gɛlɛya kɔni a donna siman dilanyɔrɔ ale la. An bɛ taa Yanfoyilakaw olu fɛ yen nɔ, muso dɔ ale ni a denmusonin min si bɛ t'i jɔ san 14 na, u bɔtɔla foro kɔni na, sanpɛrɛn de kɔni jiginna u kan. A kɛra karidon utukalo tile 10 san 2025. A kɛra Bununko dugu o la. Bununko ni Yanfoyila ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 12 o bɔɲɔgɔnko de don. Nin dugu kofɔlen ninnu kɔni bɛ Buguni sira kɔni o la. Seerew olu y'a jira k'a fɔ ko npogotiginin yɛrɛ kɔni tanyana a nɔngɔnni bɛɛ la, nka denba yɛrɛ kɔni ale kɔni sɛbɛkɔrɔ joginna, u y'a ta ni ka taa n'a ye Yanfoyila dɔgɔtɔrɔso o la. O seere kelenw tilala k'a jira k'a fɔ ko n'i y'a ye ko sanpɛrɛn kɔni jiginna ninnu kan, ko denba yɛrɛ kɔni inox tasa de kɔni o de tun ɲunnen bɛ a kun, o de kɛra sababu ye ka nin sanpɛrɛn yɛrɛ kɔni jigin u kan. Du 10 bɔɲɔgɔnko o de kɔni binna k'a sababuya kɛ jiwoyo kɔni o ye sanjiba o de kɔni nana Kucalakaw olu fɛ yen nɔ. A kɛra dɔgɔkun laban tɛmɛnen yɛrɛ kɔni o la. Fɛn min ye météo maaw ye, olu y'a jira k'a fɔ ko sanji min nana a bɛ t'i jɔ fo milimɛtiri 86 bonyanko la. Maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ sa, k'olu ka sow kɔni bɛ jida masurunyaw la, a ɲinina u fɛ u ka wuli ka bɔ jidaw la k'a sababuya kɛ ji kɔni ale bɛ walankata, ji kɔni ta a tɛmɛsira kɔni ni ka o bila. An bɛ taa Kulukorokaw fɛ yen nɔ nin wagati in na. Fɛn min ye charbon bɔrɛ ye, ale sɔngɔ kɔni balila ni ka yɛlɛn Kulukorokaw olu fɛ yen nɔ. A bɔra 900 na ni ka taa yɛrɛ sɔrɔ fo 1500 o kɔni na. Nin kɔni y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye sefa wari 400 o de kɔni farala charbon bɔrɛ kɔni sɔngɔ kan suko ale ni dugusajɛ cɛ. Charbon feerelaw olu y'a jira k'a fɔ ko n'i y'a ye ko dɔ kɔni farala charbon kɔni ale sɔngɔ kan, o bɔra charbon yɛrɛ kɔni bɔyɔrɔ la, ko n'olu kɔni y'a sɔrɔ gɛlɛya la, wajibi na se k'a feere gɛlɛya kɔni o la. An bɛ taa kɔkan kibaru la. An bɛ taa Cadikaw olu fɛ yen nɔ. U ka fanga sinamatɔn cɛba min bɛ yen nɔ ni u ka minisiri ɲɛmaa kɔrɔ fɛnɛ kɔni tun don, ale kɔni ɲangira sibiridon utukalo tile 9 san 2025, san 20 kaso o datugu, ka tila tuguni k'a kan ka sefa wari miliyari 1 ni ka o fɛnɛ kɔni sara, k'a sababuya kɛ ko a ye maa tɔɔrɔ kɔni ni ka o ta ka ɲɛsin jamana kɔni o ma, ani ka tila tuguni a sen yera fagali dɔw la min ni o ye Madogo ye, ka taa se fɛn min ye o fagali senfɛ sa, maa 42 kɔni bɔnɛna a ni na. O kɛra mɛ kalo tɛmɛnen yɛrɛ kɔni na. A ka sɔrɔ ladonbaw ko utukalo tile 19 de bɛ u bolo u ka se ka ɲɛfɔli kɛ. An An bɛ taa Burukina Fasokaw olu fɛ yen nɔ. A yirala u ka jamana marabaaw fɛ k'a fɔ ko maa o maa de bɛ yen nɔ, n'e kɔni ye bac ni ka o sɔrɔ, i bɛna taa kalo 1 ni ka o kɛ fasoden ɲumanya kalanni o la, walasa ka se ka fasoden ɲumanya taabolo ni ka olu dɔn, ka se ka fasoden faso kanu kɔni ni ka o don i la. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw, aw tulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoniya de ye bi ni k'a da o kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen tulo kan. Aw ni ce aw ka lamɛnni ko ɲuman na. Aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.